Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo. Limanaw bi ye alamisa ye min bɛ septembre kalo ale tile 21 sɔrɔ san 2023 min ye kunnafoni sɛbɛnw ye. Limanaw o lakali waati sera an fɛ yan nɔ. Ladala jɛmukan don a bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Ayiwa ni wagati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Limanaw sanga 30 kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan. Limanaw an bɛ nin kɛnɛ kan ka o lakale aw ye an ka bamanankan na sabu maa caman bɛ o de mɛn. O kuma minnu fana bɛ kan an lamɛn radio Joliba sanfɛ nin waati na an tɛ ɲa ko an b'a fɔ n'aw ni ɲakuma minnu bɛ kan an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ page Facebook ani YouTube an bɛ aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ n'aw danse. Limanaw gafew caman bɔra bi an tɛna a ko bila dagirinda la. Ayiwa ka se ka lakali kɛ minnu kɔni bɛ anw bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ les échos welewele min ye info matin ale bɛ yan, la sirène ale bɛ an bolo kɔrɔ, l'indépendant bɛ yan, nouvelle horizon fana bɛ yan, le soir de Bamako ale b'an bolo kɔrɔ fo ka taa se fasidi sɛbɛn kabako. Nin fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ye aw ka faamuya kama. Limanaw gafe min bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele a y'a jira k'a fɔ septembre kalo tile 22 22 septembre 1960 22 septembre 2023 Limanaw san 63 ɲɔgɔnna Mali y'o de sɔrɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ ko jamana bɛ labɛn na nin waati in na. Ayiwa buji 63 ka o faga min bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya hokumu kɔnɔna la. Nka Limanaw yɛrɛma hɔrɔnya in kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ, gɛlɛya bolofara caman yɛrɛ bi Mali bɛ ka ayiwa a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 63 ɲɛnɛmaya seli kɛ o kɔnɔna la. Fasiri n'o ye Eco ye a ka kuma la. Nka Limanaw o n'a ta o ta jamanadenw ayiwa a kɛra kunun ye o a kɛra bi ye o jamanadenw kɔni bɛ ayiwa taama sira dɔ de kan walasa ayiwa u bɛ se ka ayiwa hadamadenya taabolo ɲuman sɔrɔ. N'i ye jateminɛ kɛ 22 septembre min bɛ ayiwa nin don in kofɔ ayiwa ale kɔni na kɛ ayiwa tamasiyɛn de ye Mali bolo ayiwa taasira walima ayiwa ka maaw bila ka miiri walima ka u jija min bɛ tali kɛ jamanadenw u bɛ se ka ayiwa sini ma sinikɛnɛ ma ayiwa hɛrɛ sɔrɔ cogo min na. O la sa 22 septembre 1960 Limanaw a jala k'a fɔ ale kɛra ayiwa kɛlɛ belebeleba de wulikajɔw de kɛra walasa ale ayiwa don in fana ka se ka sɔrɔ. N'i y'a lajɛ ayiwa Mali kɔni halisa ko min ye jamana ye halisa a bɛ ka ayiwa taasiraw de ɲini a bɛ se ka dɔn diɲɛ ɲɛfɛ cogo min na. O la sa yɔrɔ ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo min na Eco ka fɔ la yɔrɔ Mali an ye ayiwa jɛrɛw de kɛ jɛrɛjɛkulu an yɛrɛ o kɔnɔna la kabi a bɛ fɔ Mali ma ko Soudan français ayiwa san 1958 waatiw la Fédération du Mali ani Sénégal olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o kulu in kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla o kulu in a ma mɛn nka ayiwa min ye Mali ye ayiwa a nana yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nanzaraw ka bolokɔnɔmaya la ka bɔ Soudan français la san 1960 22 septembre ayiwa Soudan français ko kuma yɛrɛ bɔlen kɔ ye ayiwa min ye Mali jamana ye a nana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. A ma kɛ ten dɛ nka taama siraw caman de kɛra a la nanzaraw ka wulikajɔw ka Mali bali a k'a yɛrɛ sɔrɔ. N'i y'a lajɛ Modibo Keyita ale n'a nɔfɛ jamaw ka taa se min ye Sénégal jamanakuntigi fɔlɔ Léopold Sédar Senghor yɔrɔ ayiwa u kun jɛra u ye jɛ kɛ ka tɛmɛ nka jɛ in ma mɛn a tilala ka na fara tuguni o de kɛra sababu yɛrɛ ye jamana ninnu bɛɛ kɛra u damana jamana ye. Mali y'a damana jamana ye, Sénégal ale fana y'a damana jamana ye bi nka u bɛɛ tun bɛ jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ n'o ye fédération ye
n'o o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ Léopold Sédar Senghor bolo waati nin na Modibo Keyita ale min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔya fɔlɔ kɛ ale de tun ye premier ministre ye nka o kɔ politikiko kɛlɛw ni ɲɔgɔn faamuyabaliyaw nana don ɲɔgɔn cɛ teliya la Sénégal ale y'i yɛrɛ sama ka bɔ fédération in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mali jamana Modibo Keyita n'a jɛw olu nana ka na 22 septembre k'o kɛ don ye hali sisan don min bɛ yen n'a bɛ ɲɛnamaya Mali la yan 22 septembre talen taabolo min bɛ yen n'an k'a ma ko socialisme n'o de ye jamanadenw fɔlɔ de ka hakɛ o bɛ lafasa o de nana cogo Mali kɔnɔna la yan ka min ye yɛrɛma hɔrɔnya ka da gosi ka n'a bila fo bi la Mali kɔni ye taasira caman de ta sira minnu bɛ yen n'a gɛlɛyara kosɛbɛ fo ka n'a bila bi la nka hali sisan jamanadenw kɔni bɛ ka sira ɲini Mali jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na lemana o kuma an n'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'u bonne fête le 22 septembre an ye ni kunnafoni bɔ Echo welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko info matin limanaw info matin a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka premier ministre marabolo ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga Choguel kɔni a kumana yɔrɔ min ye faransi ka ko fɛla fɛn fɛn bɛ yen Choguel Kokala Mayiga a ko faransi bi bi na u bɛ ka maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka banmanca wali farida n'o ye surakaw ye Mali kɔnɔna la yan ko faransi bɛ k'u nɛgɛ de faransi bɛ k'u nɛgɛ wa a bɛ ka nkalon de tigɛ u ye Choguel Kokala Mayiga ye nin kuma fɔ jɛrɛ dɔ de senfɛ jɛrɛ min bɛ yen n'a bolo dara septembre kalo tile 18 ntɛnɛn tɛmɛnen CICB la Bamako yan nɔ jɛrɛ in tun bɛ n'i ye jateminɛ kɛ ka wulikajɔw kɛ ka laseliw kɛ min y'an ka finitigiw ye FAMA forces armées maliennes ka welewele dakan bila jamanadenya yɛrɛ ma ka se ka finitigiw dɛmɛ ko min ma ko appel et sursaut patriotique et citoyen n'u k'a ma ko tabale o de jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan la Réco Tradu ani an ka diinɛ ɲɛmaw laadala ɲɛmaw olu de tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye olu de ye welewele dakan bila ɲɔgɔn ma ko waati dɔ sera min ye fasodenya ye an ka o jira an ka jira k'a fɔ min ye Mali finitigiw ye n'o ye an ka forces armées maliennes ye FAMA olu de bɛ sanji kɔrɔ olu de bɛ tile kɔrɔ olu de bɛ kungo kɔnɔ ka jamanadenw olu bolofɛnw k'u lakana ka don u ni juguw cɛ a ka kan bi jamanadenw fana ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira finitigiw la an b'aw kɔ an b'aw dɛmɛ hali n'a sɔrɔla aw bɛ ka anw de lakana walasa min ye a kɛra cogo o cogo la min bɛ Mali jamana kofɔ jamanadenw a kɛra i bɛ tɔn o tɔn na i kɛra maa fasugu o fasugu ye o welewele dakan de bilala ko min ma ko appel au sursaut patriotique et citoyen tabale o de kɛnɛ kan limanaw premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga de tun b'o baara ninnu ɲɛma a kɛnɛ kan limanaw a ye kuma caman fɔ dɛ kuma ninnu ka ca nka min y'a la koloma ye ni fasiri info matin kelen bɛ ka sɔnni sigi o kan bi o ye ko faransi min ye Choguel ye a da donna faransi ka kow la kabi faransi bɛ waati min na a fɔra k'a fɔ Mali tun bɛ colonisation kɔnɔ n'o ye mara ye faransi ka mara kɔnɔ fo ka n'a bila bi la limanaw taabolo kelen de b'o faransi kelen in bolo Choguel Kokala Mayiga ko minnu bɛ yen bi ni o ye malidenw ye n'olu de kalenka ye ko fo jamana ka tila olu ta fan ka di u ma faransi bɛ k'u nɛgɛ wa faransi bɛ ka nkalon tigɛ u ye u tɛ a dɔn de Choguel Kokala Mayiga a y'i da se kuma damadɔ ma a ko fara ɲɔgɔn kan gouvernement bi na gouvernement furadama limanaw gouvernement m'a fɔ ko a kɛlen bɛ ka datugu maaw ɲɛ walima k'a fɔ a kɛlen bɛ k'i tɛgɛ kuru k'a tɛgɛ ti di maa ma gouvernement furadama a m'o fɔ ko n'i y'a lajɛ gouvernement bi na u kɛlen bɛ k'u tɛgɛ bɔ limanaw ko an baden dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Bajan k'a ye wele bila gouvernement ma ko gouvernement k'a tɛgɛ bɔ groupes armés ye n'o ye maa minnu ye marifa ta jamana kama ko f'u ka jamana tila Choguel de ye jaabi di o ko in na a ko gouvernement furadama a m'a fɔ ko a tɛgɛ ti di maa ma ko sigikafɔ de ye jamana ja n'a fɔra k'a fɔ Mali bɛn mana ɲini ni min ko nana bɛn kɛnɛ kan munna o tɛ wele bɛn kɛnɛ kan munna sigikafɔ tɛ boloda Mali la yan nɔ kelenya ani badenya jamana tɛ tila wa Mali a bɛ fɔ min ma ko diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ to an fɛ yan maa si tɛ don maa si gasi la wa min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye
Choguel ko kala mayiga ko nin de ye gɛlɛya ye maa ma ko k'e bɛ nin de sago sabu nin ye tɛrɛ bilenman de ye tɛrɛ bilenman min ni ayiwa jugu o jugu bɛ yen ko k'e bɛ nin sago Mali b'i se k'i kɛlɛ nka maa o maa bɛ yen ko sigikafɔ de ka di i ye ayiwa gouvernement ma sigikafɔ bali maa si la maa o maa bɛ yen k'e de ko bɛn ka di i ye k'e bɛna ko ayiwa i bɛ marifa bila i kun nimisara i nana gouvernement fan fɛ sigikafɔ ka boloda gouvernement ma maa si bali o la nka ne de y'a fɔ ko Mali ka tila walima ko bɛn ye e tana ye Mali kɔnɔ walima ko jamanadenw olu ka ayiwa lafiya jamana kɔnɔ o t'e ka hakilila ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fo e k'o tɛrɛmɛ ayiwa Choguel ko i na kɛlɛ dɛ i na minɛ i n'a fɔ jamana jugu o la sa ko maaw m'a dɔn k'a fɔ min ye an ka farafinna ye jamana farafinna kɛra jamana yɔrɔ de ye yɔrɔ min n'a tilala ayiwa marabaa juguw fɛ u ye farafinna tila jamanaw k'a kɛ u yɛrɛ sago ye a ko a ye maaw hakili jigin a kɛnɛ ka ye jamanaw Choguel ko kala mayiga a ko nazaraw ayiwa u farala ɲɔgɔn kan a bɛ san 100 bɔ bi jamanaw hakilila kelen min b'u la o de ye ka farafinna ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ wa halisa o haminaw de bɛ u la n'u ma se k'a kɛ jamanaw u na maa ci n'o ye an yɛrɛ damaw ye an yɛrɛ dama na kari ɲɔgɔn na u na u sago sɔrɔ o de la ko n'i y'a lajɛ jamana minnu bɛ yen n'a fɔ ko occidentaux o jamana 14 ni u ye jɛrɛ kɛ Allemagne jamana ka Berlin a bɛ fɔ o de ma ko conférence de Berlin o de senfɛ jamanaw ko farafinna tilebiyanfan n'o ye Afrique de l'Ouest ye o bɛ tila cogo min na dɛ o y'o jɛrɛ in de kɛ yen n'i y'a lajɛ bɛnkan damadɔ bɔra o ko kɛnɛ kan bɛnkan damadɔ in jamanaw a bɛ tali kɛ Faransi yɛrɛ de tun bɛ bɛnkan ninnu ɲɛma ko u nana ni min ye fɔlɔ o de ye diinɛ ko ye n'o de ye chrétien diinɛ ye ani fana ka maaw ko k'u hakiliw lakunu n'a bɛ fɔ a ma ko civilisation jamanaw u nana ni sira wɛrɛ n'o ye jago sira ye nka bi in na jamanaw n'i y'a lajɛ Choguel ko kala mayiga ko n'i ye farafinna lajɛ babolo belebeleba fila bɛ farafinna ko nazaraw jɛlen tɛ nin babolo fila in kɔ wa n'i y'a lajɛ ko kɛlɛ de dagan bɛ a jamana ninnu kɔnɔ babolo fɔlɔ o ye Niger ye n'o ye fleuve Niger ye babolo filanan o ye fleuve Congo ye nin babolo fila ye minnu bɛ farafinna kɔnɔna la nazaraw ka nafa bɛ sɔrɔ nin babolo fila min na o de y'a to n'i y'a lajɛ Congo jamanaw kabi Congo furadama kɛlɛ bɛ yen Mali yɛrɛ la yan a bɛ san joli bɔ bi jamanaw anw bɛ kɛlɛ la yan ko bateau min bɛ yen ni bin kɛra ka fleuve Niger sanfɛ ayiwa k'o ye fɛɛrɛ min n'o bɛ Faransi jamana bolo bi min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw k'u jatigɛ san 100 ɲɔgɔn na ayiwa laɲini kelen de bɛ nazaraw bolo jamanaw farafinna jamanaw kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ farafinna jamana dɔw bɛ yen bi i b'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka dɔw fisaya dɔw yɛrɛ ye ko fanga dafiri bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la ayiwa u t'olu jate nka yɔrɔ dɔw bɛ yen a mana fɔ ka ban ko fanga dafirila fanga bɛ sɔrɔdasiw bolo Faransi na wuli k'a fɔ ko fo ka fanga segin civiliw ma ko n'i y'a lajɛ kɔnsa in na Niger yɔrɔ fanga dafirila yen nɔ Faransi de wulila ko fo ka fanga segin ayiwa maa min ka fanga dafirila ko a waati la Niger u ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Faransi ka lasigiden ye ko u tun y'a ɲini ko lasigiden in ka u ka jamana bila nka Faransi tilala k'a fɔ ko ale tɛ Niger dugukolo bila sibiri ɲɛ kelen wa u ka lasigiden a tɛ taa ko e k'o kuma lajɛ e ka jamana tɛ jamana min ye n'a fɔra k'e ka lasigiden dɔrɔn de bɛ yen e ko k'e t'o jamana bila yɔrɔ laɲini wɛrɛ b'o kɔfɛ ko n'i y'a lajɛ a waati la ale Choguel yɛrɛ ye wele bila Niger ka jamanadenw ma k'a f'u ɲɛna k'u kana maga ayiwa Faransi ka lasigiden min b'u ka jamana kɔnɔ bi in na limanaw Faransi ka lasigiden min bɛ Niger jamana kɔnɔ a sen tɛ foyi la yen a kɔni ale kelen bɛ yen limanaw ko ni kɔngɔ digira a la ayiwa a na jamana bila a yɛrɛ ye Choguel ka kuma k'a tun b'o de sira kan ko rébellion min bɛ sen na n'o ye murutili jɛkulu maaw ye minnu wulilen bɛ bi ko fo ka jamana tila jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ yan ayiwa Faransi de ka fɛɛrɛ ye nin ye n'i y'a lajɛ a kɛra surakaw ye a kɛra arabuw ye minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan a ko Faransi furadama jamanaw k'a ko k'a teri ye nin maa kofɔlen ninnu ye ko Faransi teri tɛ Faransi bolo Faransi yɛrɛ de ko donni kama don min tɛ bi ye a ye nin kuma fɔ ko teri t'ale bolo k'ale bɛ fɛn fɛn ɲini o y'a yɛrɛ ka nafa ye walasa k'a bɛ maaw hakili jigin ko kɔrɔw la ko minnu kɛra ka tɛmɛ Faransi jamana ye laɲini minnu kɛ farafinna jamanaw kɔnɔ ka n'a bila bi la a kan ka ayiwa Tuaregiw ni arabuw sɔn hakili la ka jira k'a fɔ Faransi t'u teri ye a bɛ ka nkalon de tigɛ u ye wa a bɛ ka ayiwa u bila sira kan sira min bɛ yen don min tɛ bi ye
limana una nimisa taama sira in na o de la ayiwa Choguel ko bi maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen i kɛra finma ye o i kɛra jɛma ye o min tora o de ye sigikafɔ ye an ka lajɛ malidenya hukumu kɔnɔna la finitigi minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka don ani juguw cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka olu dɛmɛ furancɛla fanga yɛrɛ min bɛ yen bi ni ayiwa faransi ɲɛ tana ye o ye ko jamanadenw k'a lajɛ u ka fara furancɛla fanga in kan fɛn fɛn bɛ se ka jamana in bɔ bolola o y'o ye n'o tɛ kɛlɛ bɛ ka kɛ nka limanaw ko sigikafɔ fana ye fura dɔ ye jamana in a gɛlɛya banni na kunnafoni filɛ nin ye an ye nin sɔrɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko min bɛ la sirène ale ko fɔ limanaw sirène kumana kuma fila bɛ sirène kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye dɔgɔkun kelen talen bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ko bɛn ni kelenya o ka boloda ko nka sirène y'a jira k'a fɔ ko ayiwa dɔgɔkun kelen e ko a ma a kun jɛ wa laɲini min b'a kɔnɔna la laɲini a ko a ma sabati fasiri ka lakali la n'o ye sirène ye a ko semaine de réconciliation n'u k'a ma ko CNR laɲini min b'a fɛ ni o de jamanadenw ka bɛn ni kelenya o ka se ka na an ka jamana kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko jamanadenw ma fɛn dɔ faamuya dɛ bi na n'i y'a lajɛ ko cikan dɔw bɛ ka ci nɛgɛjuru siraw fɛ a cikan ninnu jamanaden joli de bɛ yen min bɛ message kalan jamanaden joli de bɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko ayiwa téléphone bɛ n bolo message cira ma n b'a kalan a bɛ n'i y'a sigi 100 o 100 maa 70 ɲɔgɔn na jamanadenw na minnu bɛ yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ nɛgɛjuru sira minnu bɛ yan n'u bɛ a fɔ ko sabu laɲini ye mun ye ko ka maaw ladɔnniya ka kunnafoni di maaw ma k'a fɔ dɔgɔkun kelen bɛ sen na ayiwa maaw ka don bɛn ani kelenya o da fɛ nka limanaw ko minisiriso min bɛ a baara la ka se ka bɛn ni kelenya o boloda an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ a kun de ye fasodenya ɲuman o ka boloda min ye hadamadenya taabolo ɲuman o ka boloda bɛn ni kelenya seko ani dɔnko nasira la o ka boloda nka bi na ko taabolo minnu bɛ fanga fɛ ka bɛn ni kelenya boloda semaine n k'a fɔ dɔgɔkun kelen ko taabolo in a tɛ se ka faamuya jamanadenw fɛ nin cogoya la hali n'a sɔrɔla limanaw a baara daminɛ kɛra kuranɛkalan ye Bamakɔ misiriba la ani ka misiw faga ka di maaw ma se tɛ minnu ye nka ko n'i y'a lajɛ dalu min bɛ nin ko la fasiri n'o ye sirène ka fɔ ye o de ye k'a fɔ jamanaden kelen kelenna Mali kɔnɔna la yan ko jɛrɛ dɔ kɛra min bɛ école de maintien à l'élève de bɛ yen o kɛra lakana ani bɛn ni kelenya kan ko jamanaden joli de bɛ yen min bɛ o jɛrɛ in min yera o kɛnɛ kan a dun jɛrɛla k'a fɔ laɲini ye mun ye mana o de ye bɛn badabada o ka se ka boloda nin tako filanan min filɛ n'u k'a ma ko CNR ayiwa ni ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion sociale min ka baara bolodalen bɛ ka bila bɛnkan sɛbɛn ale lawaleyali kan jamanaw taabolo caman bɛ yen bi u kan k'o falen nin dɔgɔkun kelen kan n'o tɛ ko Mali kɔnɔna la bi a dɔgɔkun kelen dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn bɛ sen na ne ka kuma tɛ limanaw sirène de ye nin kuma fɔ ale sirène kelen in ka kuma la limanaw minisiri dɔ bɛ yan an ka jamana kɔnɔ yan n'u k'a ma ko Atayer Atayer ko a na kɛ ale kɔni wari ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara dege la n'an k'u ma ko stagiaire ko réserviste ko kuma min bɛ sen na n'o de ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ service national des jeunes kalanw kɛ finitigiya kalan n'a fɔra k'a fɔ jamana mago jɔlen bɛ u la u na taa jamana kumabɔ ko minnu talen bɛ forobaca la bi ko ninnu bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi gɛlɛya min ni u yɛrɛ da de y'a fɔ k'a fɔ ko kɛrɛfɛ sara min bɛ d'u ma n'o ye indemnité ye 2,200 ko 2,200 in tɛgɛden ŋɔni ɲɛsin bɛ jalaki binnen bɛ jɔn kan bi o ye Musa Atayer ye waati la ale tun bɛ minisiriya la n'i y'a lajɛ kunnafoni caman minnu sɔrɔla ni fonctionnaire stagiaire ninnu fɛ o y'a jira k'a fɔ ko dibidibi ko caman de bɛ nin ko in na o ko olu minnu ye forobacakɛla kuraw ye bi ko ayiwa gɛlɛya dɔ bɛ yen bi jamanaw a yɛlɛla k'a fɔ ko jamana hali n'a sɔrɔla ayiwa a b'u sara nka ko kalan min n k'a fɔ u ye kalan minnu kɛ ani u ye ayiwa u bɛ ka baara min daminɛ forobaca nafolo min bɛ d'u ma ko siratigɛ la ko nafolo in caman de bɛ yen a tununna so ni kungo cɛ minisiriso ani min ye
ministre du travail ani ministre du sport et de la jeunesse ko tununa olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ Musa Ag Atayer bibi na ko ale de jalakilen bɛ a ko la Sireni ka fɔ la n'i y'a lajɛ yani yelen ka da nin ko in kan jamana kalo 6 min kɛra ninnu ka kalan na na nafolo ma se ka danganamaya réservistes y'a yira k'a fɔ bibi na yɔrɔ bi weleda kan yɛrɛ bilala jamanaden bɛɛ ma n'o ye réservistes ninnu ye ministre Sadio Kamara fɛ défense ale ka laɲini kɔnɔ ko jamana mago bɛna jɔ réservistes ninnu na walasa u ka se ka taa jamana kumabɔ ko min ye ɲɔgɔndan min kɛra réservistes ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ sariya de bɛ jamana kɔnɔ sariya minnu b'a yira k'a fɔ ko n'i ye réservisiya baara kɛ san 18 ka yɛlɛ ko e yamaralen don jamana n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ i ka se ka taa baara kɛ nka limanaw gɛlɛya min bɛ ninnu kan o ye nafoloko gɛlɛya ye a nafoloko gɛlɛya dun ko tɛgɛdenkɔni ɲɛsin bɛ maa min ma o ye Musa Ag Atayer de ministre min n'a yɛrɛ tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka koɲɛ kunna dugu fana Keyita de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ Sireni kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant ale kumana limanaw l'indépendant kuma damadɔ bɛ a kɔnɔna la fɔlɔ ye ko Bamako maire ba n'o ye Adama Sangare ye ko kunungo Adama Sangare pôle économique et financier ko pôle national économique et financier a ye wele bila Adama Sangare ma Adama Sangare ko a ma segin kasobonba la kokura ka sababu kɛ ko dugukolo ko kuma dɔ de bɛ yen n'o ye zone aéroportuaire Bamako pankurunjigi kɛnɛ ka kɛnɛba min bɛ yen o yɔrɔ o dugukolo tigɛli k'a feere ko o de kuma bɛ sen na Adama Sangare yɛrɛ kelen tɛ a na kɛ maa damadɔ bɛ yen olu yɛrɛ y'a kɔn kasobonba in na yen nɔ o ye min bɛ tali kɛ sous-préfet kɔrɔ Kalabankɔrɔ arrondissement Daha Keyita Ibrahima Koyita maire kɔrɔ Bamako commune 6nan n'o ye Sulemani Daɲɔ ani jɛɲɔgɔnjugu caman min da bɛ nin ko in na kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ Adama Sangare kunungo pôle national économique et financier k'u ye wele bila a ma o laban taara kɛ jamanaw lasogoli Bamako kasobonba la n'o ye maison centrale d'arrêt de Bamako ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ indépendant ka fɔ la ko ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ n'o ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o de ye k'a fɔ a ko in ma ban sabu ko maa dɔw yɛrɛ bɛ ka ɲini a ko siratigɛ la minnu bɛ yen ni olu sen bɛ se ka ye a ko la n'o ye mairie baarakɛla dɔw fana ye limanaw zone aéroportuaire ko kuma in a mɛnna senna a mɛnna ko minisiri min bɛ sariya ko kunna yamaruya de dira u ma u ka commission dɔ sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ zone aéroportuaire ko kan limanaw maa minnu bɛ yen n'u ka dugukolo dir'u ma ni sɛbɛn sugu jumɛn ye a ma fa sugu jumɛn de ye sɛbɛn ninnu di u ma u ye so ninnu jɔ nafolo hakɛ jumɛn donna a da fɛ o de sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ ka kɛ limanaw o sɛgɛsɛgɛliw de jaabi bɔra Adama Sangare k'a welela ko kura nin zone aéroportuaire ko in kan zone aéroportuaire yɔrɔ min bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ a kan bi ko a bɛ taa se fiyɛ hectare 1000 ani 660 ɲɔgɔnna de ma ale l'indépendant kelen in ka kuma la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye an ka courant EDMSA énergie du Mali ɲɛmaaba Kureshi Konare ko ale ma wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la fiyewu ko kunungo conseil des ministres ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra septembre kalo tile 20 conseil des ministres y'a yamaruya ko énergie du Mali a ma ɲɛma n'o ye Kureshi Konare ko ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la limanaw Kureshi Konare bɛ wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la waati min na o y'a sɔrɔ kurantigɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ laadala i b'a sɔrɔ kuran bɛ tigɛ waati dɔ de la o kun ye k'a sɔrɔ bi ma se nka an bɛ waati min na ko sisan kurantigɛ kɔni kɛra badabada de ye samiyɛ t'a la tilema t'a la fɔnɛnɛ t'a la limanaw kuran bɛ tigɛ paraw fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a waati fana na min ye Kureshi Konare a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la k'a sɔrɔ énergie du Mali ŋununukan b'a nɔfɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu dɔw bɛ sen na a kɔnɔna la yen n'o ye taji feere ani groupe électrogène o fana kumaw bɛ sen na nka maa min bilala a nɔ na limanaw o de ye Jibril Jalo ale de bilala Kureshi Konare nɔ na ka baara in kɛ baara kɔni bɛ Jibril Jalo Abdulaye Jibril Jalo ale bolo maa min bɛ yen bi ni a nana sɔrɔ baaraba b'a ɲɛ o tɛ dɔwɛrɛ limanaw kurantigɛ min bɛ sen na ka kuran di jamanadenw ma kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la.
n'an bɔra yen limanaw fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko nouvelle horizon ale y'a yira k'a fɔ ayiwa ko cakɛda min bɛ yan n'o b'an ka kunnafoni ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi haute autorité de la communication ayiwa HAC n'o o ye a bakurunba fɔli ye ko a b'a kɛlɛse ka bi kosɛbɛ ayiwa HAC maaw wulilen bɛ ayiwa kunnafonidilaw telesow ni arajosow ani minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛla la ko n'i y'a lajɛ olu de bɛ sira di ayiwa maaw ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa fura feere la u ka telesow ni arajosow sanfɛ ani bɔlɔlɔw kana la min ye haute autorité de la communication ayiwa a ye lɛtiri dɔ ci ayiwa kunnafonidiso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ayiwa a tɛ jɛn tɛna kɛ n'a ye bilen min bɛ tali kɛ direction de la pharmacie et des médicaments n'ale ma yamaruya di maa o maa ma walima furabɔla o furabɔla n'o ye laadala furabɔlaw ye k'a fɔ minnu bɛ taa ayiwa publicité kɛ arajosow sanfɛ walima telesow sanfɛ i b'a sɔrɔ a publicité ninnu caman de bɛ yen jamanaw dɔwɛrɛ t'a la ayiwa tiɲɛfɔbaliya nkalon de bɛ a kɔnɔna la k'a fɔ n bɛ se ka nin baara kɛ n bɛ se ka nin fura kɛ jamanaw o de cayalen bɛ arajosow ni telesow sanfɛla la bi min ye haute autorité de la communication ye a ko sariya bɛ ale yamaruya a ka lɛtiri kɔnɔna la a ye min sɛbɛn ko sariya b'a yamaruya k'a fɔ ko kunnafoni jamanaw ka di jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya nasira kan ayiwa haute autorité de la communication ko a kɛn bɛ gɛlɛya ye bi n'a fɔra k'a fɔ arajosow ni telesow ayiwa olu sanfɛla la bi jamanadenw t'a dɔn u bɛ t'u ko yɔrɔ min na ka t'u ja yɔrɔ min na maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa ayiwa yamaruya yɛrɛ t'u bolo ka taa fura feere walima k'a fɔ n bɛ se nin na k'a sɔrɔ nin limanaw a caman bɛ yen tiɲɛ tɛ a la haute autorité de la communication ko a bɛ tɛmɛ ni sira minnu n'o ye kunnafoni siraw ye ko ale bɛna wuli k'a jɔ k'a ko ka tiɲɛ bila a ko la o de la a ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛjɛkulu irtel amatel min ye télévision sow ni arajosow ka jɛrɛjɛkulu ye appel mali ka taa se min ye technologie panatoche min bɛ tali kɛ musow ka jɛrɛjɛkulu minnu bɛ fotota kɛ u ko min ma ko Association des femmes photographes du Mali, Conseil de l'ordre des médecins du Mali, CENOM, Conseil national de l'ordre des pharmaciens du Mali, Direction nationale de la pharmacie, Inspection de la santé, Institut national de recherche sur la médecine et la pharmacopée traditionnelle, Conseil islamique, Haut Conseil islamique du Mali, Église protestante, fo ka taa se association des consommateurs ASCOMA radiothérapeute ka taa se fédération nationale des radiothérapeutes et herboristes du Mali min bɛ tali kɛ comité éthique de la santé et des sciences de la vie a ye wele bila ninnu bɛɛ lajɛlen de ma limanaw k'u kɛ seere ye k'a jira k'a fɔ ayiwa waleya in kɔni ale bɛ n'i sen don a la sabu baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kunnafoni siraw de fɛ o kunnafoni siraw dun bɛɛ lajɛlen bɛ ale ka yamaruya de kɔnɔna la haute autorité de la communication a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ furabɔlaw ka ca minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ taa arajosow sanfɛ nka maaw b'olu dɔn maaw b'a fɔ ɲɔgɔn ye ayiwa karisa b'a fɔ e yɛrɛ b'a mɛn nka ka t'i sigi arajosow ni telesow la n bɛ se nin na k'a sɔrɔ i tɛ se ayiwa ko yamaruya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la sariya bɛ ko bɛɛ lajɛlen la HAC ko o sariya fo taama ka kɛ ni o ye n'i yamaruyala ayiwa cakɛda fɛ sariya de y'i yamaruya i bɛ se ka publicité kɛ nka min ma yamaruya ka wuli ten n bɛ se nin na ayiwa ko dabilatɔ don dɛ wa yanni décembre kalo tile 31 cɛ san 2023 in na ayiwa ko arajosow ni telesow ni minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ bɛɛ k'i hakili to nin na ayiwa ni min nana minɛ a la ayiwa waati kofɔlen n'o tɛmɛna sariya bɛ se ka i ɲangi kunnafoni de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ limanaw aw bonya bɛ a la limanaw an b'a kuncɛ teliyala ni fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko kabako limanaw kabako b'a kɔnɔna la ayiwa a jala k'a fɔ ala kɔni ale mana min kɛ limanaw o y'o kɛlen ye nin ye latigɛ min n'a bolila ayiwa min bɛ tali kɛ segala a filɛ nin ye kayi mara la segala baganmarala dɔ bɛ yen u k'a ma ko alimami dɔ denkɛ don segala alimami kari tɛmɛnen septembre kalo tile 17 limanaw min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen sanga 30 ayiwa amadu adi ale de ka misiw limanaw ko kaba pɛrɛn jiginna u kan kabako y'a jira k'a fɔ nin kɛra tiɲɛniba de ye kaba pɛrɛn min n'a jiginna ayiwa misi 59 ɲɔgɔnna a ye olu de bɔnɛ u nin na
walasa kabapɛrɛn ko a jiginna nin cogoya la misigɛnna in yɛrɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ sanji kɔrɔ san bɛ ka na fiɲɛ yɛrɛ b'a kɔrɔ ale kɔni taara i dogo nka misiw olu bɛ dumunikɛ la ayiwa olu y'u to dumunikɛ la ala ka latigɛ bolila o kan n'o ye kabapɛrɛn ye misiw 59 limanaw olu de bɔnɛna u ni na an b'a bila yan limanaw ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ sabu sini ye 22 septembre ye na kɛ baara kɔni tɛna kɛ gafew tɛna bɔ fo ntɛnɛn san an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan o tuma an bɛ dugawu de kɛ seli n'o ye 22 septembre ye ala k'a ja ala ka jamana basigi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashon k'aw ye cogo ɲɛ. Infashon ni aw mago bɛ qualité la.